أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا يستعان إلا به والحمد لله لا حمد إلا له والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والغدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. wala ɲuman dɔn foli ani tanuni an tɛ segin an tɛ ɲinɛ ko kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to Shirifila TV jabarani na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ aw dangana aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ladabu kɛnɛ an n'an ka malimatubaw an n'u bɛ se ka baro ladabu a bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na an ka sociétéw kɔnɔna na den kan ka lamɔ cogoya min na sariya ye min fɔ a la Muhamadul Mustafa ye yamaruyakan minnu d'a ma ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na jɛmukan in dabɔkun ye o de ye bi o hukumu kɔnɔna na ani an ka seyidaw bɛ ɲɔgɔn fɛ kokura malimatu Madame Kamena Seyida Zainab Kone fo ka taa se Madame Tarawele Seyida Mariam Tarawele ni Ala sɔnna ma an n'olu de bɛna jɛ bi ka masala an ka lamɔ kɛ ladabu kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na an ka jɛmukan tɛmɛlenw an da kun sera fɛn min ma n'o ye telefɔni kɔlɔlɔ min b'a ka denmisɛnninw kan fo ka taa se denmisɛnnin yɛrɛ a ka san 7 fɔlɔ lamɔ a kan ka kɛ kɛcogo minnu na masa yɛrɛ kan k'i hakili to a cɛmani fo ka taa se musoma i kan k'i hakili to fɛn minnu na an ka malimatu an ye caman fɔ o kan o la yani an ka don an ka babusen kɔnɔna na an bɛ foli di an ka malimatuw ma Madame Kamena salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. I bisimila an ka plateau kan kokura. Alhamdulillah o diyara an ye kosɛbɛ. Fo ka taa se an ka malimatu ma Madame Tarawele Seyida Mariam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na telefɔni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin waati in na a kɛlen don baaraba de ye an ka jamana in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseau ko tile in a kow ka ca kosɛbɛ an ka jɛmukan tɛmɛlenw an ka malimatu u kun da sera a dɔɔni ma mais waati ya an ta an tɛgɛ ma bi hali bi an bɛna a lajɛ ka se ka nafaw bonya malimatu ne yɛrɛ hakili la e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna denmisɛnninw yɛrɛ ka telefɔni ko nin waati in na denmisɛnnin wulita kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 7 fo ka taa se 16 ni 20 ni i hakilina ye jumɛn ye olu ka telefɔni mara la ayiwa alhamdulillah ma fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali muhammad wa sallim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ foli kɛ an lajɛlikɛla n'an lamɛnnikɛla kelen-kelen na bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw barikada aw ka baaraw bilali la k'aw sigi ka ladamu kɛnɛ k'a lajɛ an b'aw fo k'aw barikada Seyida i bɔra k'a fɔ cogoya min na den san 7 san 8 san 9 ka telefɔni san ka d'o ma an bɛ tile min na ko bi i y'a dabɔ ka i den jogo tiɲɛ kan sabula i yɛrɛ dabali bɛ ba i bɛ denmisɛnnin fitinin dɔw ye telefɔni b'u bolo fɛn minnu bɛ telefɔni kɔnɔ a dépasselen don hakili ma kojugu o de kama bi tile in na den fitinin bɛ min dɔn bangebagaw yɛrɛ t'a dɔn ka sababuya kɛ telefɔni est-ce que n'i ye telefɔni fɔ sani an ka na ye komi telefɔni ye kɔsanna ko ye an b'a fɔ fɔlɔ la an tun b'a fɔ ko fiyetɔnw k'olu bɛ denmisɛnninw tiɲɛ sabula ko cɛ ni muso b'a kɛ cogoya dɔ la walima u yɛrɛ b'a denmisɛnnin yɛrɛ k'a lakale u tɛ faransɛ mɛ o tɛ foyi a ka cɛnin y'a kɛ tan a ka muso y'a kɛ tan a ka cɛ ye nin kɛ tan dɔ b'a ye dɔrɔn tubabu dɔ y'a fara dɔ ɲɛ kan a cɛ ɲɛ kan ale bolo k'o ye ko kɛta de ye parce que a muso y'a yira la k'ale ka farin de muso pɛrɛnna dɔrɔn cɛ fana pɛrɛnna dɔrɔn a ye tɛgɛ d'a cɛ ɲɛ kan o la denmisɛnnin b'o min lajɛ dɛ ale fana bolo o ye kɛta de ye u ka fini don cogo o bolo ko ye kɛta de fɔlɔ la an kun ko ten parce que o kun ye fiyetɔn ko wagati kumaw ye ko télé de bɛ ka denmisɛnninw ci mais bi an bɔr'o la an b'a fɔ o nɔgɔyara kosɛbɛ e yɛrɛ de bɛ denmisɛnnin tiɲɛ fɛn san k'a d'a ma n'o ye telefɔni
kuma tɛ téléphone minnu bɛ connexion bɛ kɛ minnu na n'i y'o san ka di denmisɛnnin kɔni ma i tɛ s'a kɔrɔ bilen sabula a bɛ fɛn ye téléphone kɔnɔ a bɛ fɛn kala téléphone kɔnɔ e yɛrɛ t'o dɔn fiyewu o la bangebagaw kan k'u hakili to a la denmisɛnnin tant que ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ kalanden n'a ma defu sɔrɔ a kɛra musomanin fara cɛmanin kan ani téléphone man wali defu kɔfɛ n'i bɛ téléphone san ka di den ma n'a sera bagi ninnu n'a ɲɔgɔnw na baara bɛ se ka kɛ téléphone na nka den ka téléphone contrôle a bolo a minɛ a bolo i k'a kɔnɔ o lajɛ a bɛ connexion k'a la message bɛ ci a ma whatsapp a b'olu reçoit ani mɔgɔ ɲɛnama bɛ se ka bɛn komi ani mɔgɔ lankolon bɛ se ka bɛn cogo min na a mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ ka dɔgɔ a la kuma tɛ denmisɛnnin fitinin minnu ma balikuya ma kuma tɛ den san 7 masaw kan k'u janto kosɛbɛ denmisɛnnin ka téléphone ko la tant que ka sɔrɔ a ma balikuya an ka téléphone jateminɛ hali n'an bɛ téléphone san ka di u ma nafa ka seerew y'a fɔ cogo min na n'a kɛra tablette fɛn minnu bɛ denmisɛnninw ɲɛnajɛ dessin animé ninnu olu wokilɔninw o film ninnu ka kɛ a la minnu ladilikan bɛ minnu kɔnɔna la an yɛrɛ b'a ye dessin animé caman na a bɛ bɔ an ka télésow la u bɛ kuma diinɛ ko kan u bɛ kuma ladamu kan ni nkalontigɛ man ɲi n'a ye nkalon tigɛ a kɔ bɛ kɛ jumɛn ye o n'a ɲɔgɔn ni balima janfa a kɔ bɛ kɛ jumɛn ye o n'a ɲɔgɔn o la denmisɛnnin b'olu minnu lajɛ dɛ a bɛ fɛn min lajɛ ye karanga de a fana b'a fɔ k'a b'o ladege de ni ladilikanw bilala a kɔnɔ ka di a ma i b'a ye a bɛ e yɛrɛ dɛmɛ i den ladamu na mais n'i ye fɛn a di a ma ten ko ɲɛnajɛlikɛla ninnu a ka jeux k'a la a ka films k'a la a ka clips k'a la dɔnkili fasugu bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ finalement den bɛ bɔ i ka lamɔ kɔnɔ i ka mara kɔnɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama sabula a bɛ min ye a la e tɛ se k'a dilan bilen faamucogo ɲuman ya rabi ala k'o di an ma amina ya rabi an bɔra ka an ka Seyida ka nin bilasiralikan sanuman ninnu mɛn téléphone ko kan madame Kamena ne hakili la an b'a fɔ k'a fɔ téléphone ɲɛciw b'a la siga t'a la kɔlɔlɔw fɛnɛ b'a la muruni da fila don mais nin cogoya in na an bɛ se ka téléphone yɛrɛ tɔnɔbɔ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmisɛnninw an denw bɛ se k'u yɛrɛ nafa n'a ye cogo di k'a sɔrɔ a ma se ka kɛ ni kasara ye u ma alhamdulillah Seyida wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada Seyida i ka nin ɲininkali diyara n ye k'an ka Seyida fo ka barikada a ka walawalaliko ɲuman na tiɲɛ de don téléphone ye a bɛ ɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ i yɛrɛ ɲuman na muruni da fila de don fankelen bɛ ɲɛni kɛ fankelen bɛ tiɲɛni kɛ téléphone ye baarakɛlan de n'i sera kɛcogo la téléphone nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi téléphone nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa a b'o cogo kelen fana na téléphone tiɲɛni kɛ nɔ fana ka bon bi kosɛbɛ téléphone bɛ ka ɲɛni kɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ ni ma s'a kɛcogo la a bɛ tiɲɛni de kɛ fɛn min ka téléphone di denmisɛnninw ma a fo kɔlɔsili ka k'a la kosɛbɛ en tant que den ma se téléphone mara ye n'o de ye a si ma se âge dɔ ma i n'a fɔ a bɛ kilasi kɔnɔna na a bɛ kilasi min kɔnɔna na ni a bɛ recherche kɛ téléphone kɔnɔ ni a ye o la téléphone kan ka di o den masina ma sabula ale si sera téléphone marali ye ka d'a kan a b'a dɛmɛ k'a ka kalan taa ɲɛ a bɛ recherche nɔgɔya bolo kosɛbɛ kosɛbɛ mais n'i ye téléphone ta k'a di denmisɛnnin san 7 ma walima den musomanin san 13 san 14 ma ka sɔrɔ a ma di cɛ ma fɔlɔ ma fɔ i kana téléphone di den musoman ma dɛ mais a to tuma min na ni ala y'a garizigɛ furuyɔrɔ la ni ala y'a garizigɛ cɛ la téléphone d'a ma walima o cɛ yɛrɛ ka téléphone san ka d'a ma sinon ka den jan ye ta k'a da ni ka ten k'a fɔ den ka di ne ye n ka téléphone d'a ma k'a yɛrɛ ɲɛnajɛ e ye téléphone d'a ma ka tila ka pisi k'a kɔnɔ k'a d'a ma a bɛ connecté n'a ye ani mɔgɔ ɲuman bɛ bɛn i n'a fɔ ani mɔgɔ jugu bɛ bɛn Seyida y'a fɔ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ a si ma se tablette di a ma i ka fɛn dɔ k'a kɔnɔ i ka min bɛ boli i ka diinɛ kan Seyida tablette i ka kuma latigɛ tɛ tablette kuma dɔw la ni téléphone yɛrɛ man jan ɲɔgɔn na parce que fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ téléphone na o kelen de bɛ se ka kɛ tablette kan mais ou bien i ka kuma laɲini ye jumɛn ye ni pisi b'a kɔnɔ ni pisi k'a kɔnɔ k'a d'a ma dɔrɔn téléphone de don ni pisi kɔni k'a kɔnɔ k'a d'a ma a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni a ye mais n'i ye jeu de k'a kɔnɔ k'a d'a ma k'a yɛrɛ ɲɛnajɛ ni a ye walima ka video dɔw kɛ a kɔnɔ video minnu ni ladamu bɛ taa a b'i dɛmɛ k'a ka mara nɔgɔya i bolo i n'a fɔ i yɛrɛ ka taabolo ye fɛn min ye k'o n'a ɲɔgɔnnaw k'a kɔnɔ a ka se k'i dɛmɛ a ka ladamu sira kan
yayi téléphone na fa o na ɲɔgɔnnaw de mais ni y'a d'a ma ten a yɛrɛ ka jaw ɲini a yɛrɛ ka k'a kɔnɔ ten e ma ja k'a kɔnɔ k'a to a yɛrɛ ma ten a yɛrɛ ka ja ɲini min ka d'a ye a b'o k'a kɔnɔ bon sitanɛ filɛ nin ye a ka janjuru ka misɛn kojugu et surtout denmisɛnnin fitinin n'a dɛsɛra mansaw la dɔrɔn a bɛ ɲɛsin denw ma denw bɛna tiɲɛni ta a bɛ k'an kɔnɔ ko an tilala ka sɔrɔ an m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ e bolo k'i ka mara ɲɛna e ka sɔrɔ i ka mara tiɲɛna o bɔgɔbɔgɔ denmisɛnnin bɛ min dɔn san 7 san 8 bɛ min dɔn i b'a sɔrɔ a bangebagaw yɛrɛ ti o dɔn mais Seyda ni an ye kuma in bɛɛ lajɛlen jateminɛ ne kɔni hakili la mais est ce que denmisɛnninw fana kɔlɔsili t'a la parce que i mana kɛ cogo cogo bibi in na hali ni e ko e tɛ téléphone d'a ma e mana bɔ ka taa i mana bɔ ka t'i ka ciw la du kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ o bɛ téléphone d'a ma a minɛ i ka jouer kɛ walima a mana taa ekɔlisow la teriw i b'a sɔrɔ a bɛ dɔ bolo hali n'e m'a di ta ma dɔ kɛlen don k'a di a ta ma mais est ce que fɛn in yɛrɛ bɛɛ fura wɛrɛ t'a la kɔlɔsili fɛnɛ mako tɛ a ko in na wa kɔlɔsili makoba de b'a la Seyda kɔlɔsili makoba de b'a la f'i ka denmisɛnnin kɔlɔsili k'a gɛrɛ i yɛrɛ la kuma ni kuma k'a kuma ɲɔgɔnya hali n'a sɔrɔ a bɛ taga ekɔliso la a b'a terimusow ta sɔrɔ a b'a terikɛninw ta sɔrɔ yen nɔ k'o lajɛ n'a seginna ka na e k'i jija i k'a gɛrɛ la k'i ka idée ɲumanw di a ma i ka kuma yɛrɛ fɛ téléphone yɛrɛ kan ka di ne n ka téléphone san k'a di ma mais i si ma se wa a ka di n ye n ka téléphone san k'a di mais min ka siran mun kama n t'i fɛ i ka lamɔ taabolo yɛrɛ ta fiyewu ka bɔ an ta hukumu in kɔnɔna na o la a bɛ minnu bolo nin ye a t'i n'a fɔ ko ne yɛrɛ tɛ se k'a san ka d'i ma dɛ n bɛ fɛ i k'i ɲɛ ci o kan i k'olu to ten tɔ n bɛ fɛ i ka kun n'i yɛrɛ kun ye ni Ala ye a latigɛ i ma don min na k'i si sera a ye n'Ala ye si d'i ma don min na ne bɛ téléphone san k'a d'i ma min valeur yɛrɛ ka bon i ɲɛ b'i tɔɲɔgɔnin min t'a la bon denmisɛnnin ka lamɔ fana tɛ taa Seyda f'i ka kuma ɲɔgɔnya de lamɔ ti ɲɛ f'i ka den gɛrɛ i yɛrɛ la ka kuma ni a ye den tɛ se ka mara ni fariya ye kuma bɛɛ n'o k'i bɛ den lamɔ ni fariya ye kuma bɛɛ ani pɛrɛn ye i b'a paniquer ka taa fɛrɛ i b'a ja wuli n'e ma sɔn k'a gɛrɛ la k'a la faamu minnu bɛ yen n'olu b'a la gɛrɛ la ni téléphone ye a n'a kɔnɔfɛnw ye a bɛ sama olu nɔfɛ a tulo kelen bɛ ta in na a tulo kelen bɛ ninnu ta in na bon ninnu dun ta in filɛ nin ye o ka di min ye kosɛbɛ parce que sitanɛ b'o senkɔrɔ i b'a ye e ta in tɛna mako ɲɛ a ye tuguni o la sisan f'i ka den gɛrɛ i la de ni nɔgɔya ye k'a nɛgɛ nɛgɛ ka se k'a la faamu i yɛrɛ ka taabolo yɛrɛ i bɛ fɛ a ka ladamu ka kɛ cogo min na de f'i ka denmisɛnnin kuma ɲɔgɔnya de Seyda kuma ɲɔgɔnya nafaba de bɛ denmisɛnnin kan an bɛ don min na komi bi y'a ye Seyda an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na nka hali bi an bɛ téléphone ko babu kɔnɔna na hali bi parce que babu min don a nafa ka bon kosɛbɛ i bɔra k'a fɔ ko denmisɛnnin yɛrɛ de makan ni téléphone marali ye n'i ka kuma faamuya mais est ce que solution cogoya wɛrɛ t'a la parce que nin waati ninnu na an bɛ diɲɛ tile min na nin tubabuw ɲuman na nin ye numérique tile de jabaraninw ni ayiwa subahanallahi mansinw an b'olu tile de la i ma ni gɛlɛya cogo o cogo k'a fɔ i b'i kisi a ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan a diɲɛ yɛrɛ bɔra waati dɔ kɔnɔ an bɛ Ala deli Ala k'an yɔrɔ janya ɲɔgɔnna wɛrɛ ma n'o ye covid waati ye kalan kun tɛ ka kɛ kilasi kɔnɔ cours kun bɛ ka di télé de fɛ bon i b'a sɔrɔ ni télé tɛ mɔgɔ min bolo téléphone kana tablette ninnu kana iPad olu n'a ɲɔgɔnna caman mais est ce que n'i ko ko i t'a di den ma est ce que den yɛrɛ fɛnɛ e tɛna tila ka kɛ sababu ye k'a mago sa o yɔrɔ dɔw la parce que waati dɔw fana na i b'a sɔrɔ olu laɲinilen don mais o bɛ kɛ cogo jumɛn na est ce que fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ o la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la Seyda parce que an y'o de fɔ n ko téléphone ye minɛn min a bɛ ɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ tuma min na n'i yɛrɛ y'a ye k'a ɲɛci bɛ den ye sanga min kɔnɔna na a sanni i ma wajibi ye ka den dɛmɛ a ka se k'a ka kalan kɛ o ye wajibi bilen yɛrɛ de ye mansa ma parce que mun na a b'a dɛmɛ de ka se k'a ka kalan kɛ i n'a fɔ i filɛ k'a fɔ cogoya min na n'i mago b'i den ka kalan na a dun sera yɔrɔ min ma a ti ɲɛ fiyewu fo kalan bɛ ka kɛ téléphone de kɔnɔna fɛ sinon kalan camanba de bɛ kɛ téléphone kɔnɔna fɛ ni mago bɛ recherche la n'i donna téléphone kɔnɔ a b'a nɔgɔya i bolo de o ye wajibi de mais f'a k'a sɔrɔ den fana sera o âge ma dɛ f'a ka sɔrɔ a sera o âge ma a ka recherche mago jɛra téléphone na o la sanni ma wajibi ye k'a d'a ma o wagati parce que o y'a ka hakɛ dɔ ye i ma awɔ
Seyda an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ni walawalali sanuman ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na ne n'olu bɛɛ lajɛlen an ye faamuyali caman sɔrɔ an ka malimatu ninnu ka nin walawalali in na telefɔni ko kan nin tɛmɛlen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen na an janto denmisɛnninw na k'u kɔlɔsi telefɔni ko fanfɛla la ni Ala ka jɛn ye o tɛmɛlen kɔfɛ an ka bi ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin an ka malimatubaw ma o de ye denmisɛnnin ka lamɔ hali bi an bɛ lamɔ kuma de la n'o ye san 7 fɔlɔ ye denmisɛnnin yɛrɛ a kan ka lamɔ yɔrɔ joli ɲɔgɔnna na walima yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛnw na Seyda Mariam e bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna o kan alhamdulilayi Seyda fɛn min ye denmisɛnnin ka ladamu ye denmisɛnnin ka lamɔ a yɔrɔ fɔlɔ ye so kɔnɔna ye du kɔnɔna o ye denmisɛnnin ka lamɔ yɔrɔ fɔlɔ ye o kɔfɛ quartier kɔnɔna n'o ye bɔlɔn kɔnɔna ye karew kɔnɔna a bɛ kin yɛrɛ min na kin kɔnɔna denmisɛnnin ka lamɔ yɔrɔ filanan ye o kɔfɛ kalanyɔrɔ a kɛra école ye a kɛra médecin a kɛra bulon kɔnɔ kalan ye a bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na dɛ kalanyɔrɔ fɛnɛ ye denmisɛnnin ka lamɔ yɔrɔ dɔ ye lamɔ bɛ daminɛ so kɔnɔ ka na carré kɔnɔ ka taa kalanyɔrɔ la o yɔrɔ saba in ye denmisɛnnin ka lamɔ yɔrɔ ye jate kan ka to min na kosɛbɛ kosɛbɛ a fɔlɔ n'o ye sokɔnɔna ye o ye denmansaw k'i janto denmisɛnnin ka lamɔ na kosɛbɛ ka den jate minɛ a ka kɛta a n'a ka fɔtaw la an ka dukɔnɔnaw la Seyda n'i y'a jate minɛ an b'a fɔ lamɔ gɛlɛyara bi kosɛbɛ ladamu gɛlɛyara bi kosɛbɛ mun kosɔn bɛɛ ko n den ka di musow yɛrɛ b'u sigi dukɛnɛ na an balimamusow an kan ka o ye fɛn min ye an ka dabila sabula a bɛ kɛ sababu ye surtout ni duba don ka denmisɛnninw tiɲɛ e b'i sigi i sinamuso bɛ yen i kansinamuso bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ misaliyala ni bɛn bɛ du min kɔnɔ ni den sɔrɔla ka ban du musokɔrɔba ale de ta ye den bɛɛ walima e den bɛ ta k'a di dɔgɔmuso ma i dɔgɔmuso den bɛ ta k'a d'e ma ni bɛn bɛ du min kɔnɔ ko mara bɛ yen ladamu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ den yɛrɛ t'a dɔn fiyewu ko ne ba ye karisa ye den dɔw t'o dɔn f'u furu dɔn ladamu bɛ du minnu kɔnɔ mara bɛ du minnu kɔnɔ mais bi tile la o bɛ ɲini ka dɔgɔya an fɛ yan dɛ ni an sigira baroda la gɛrɛn sigira walima an tilala ayiwa an ka te daga sigi an ka baro kɛ an mana sigi ka ban e bɛ sin ne ka mami o kɔnɔmaya ma ja dɛ a kɛra tantɔ kana sa jiginni ma n k'a ka denya la a ye bana kɛ e b'o k'o fɔ aw sigilen bɛ baro la dɛ san 4 san 5 b'aw kɛrɛfɛ u bɛ kulonkɛ la aw bolo ko u hakili t'aw la a bɛ fɛn fɛn fɔ u bɛ k'a bɛɛ ta o la i b'a ye i bɛ denmisɛnnin fitinin ye i b'a ɲininka duba kɔnɔ a b'a fɔ ne ba ye karisa de ne fa ye karisa de a b'a fa n'a ba dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a fancinin ni fakɔrɔbaw cɛ la Seyda i ka kumalatigɛ tɛ i bɛ hakɛ to nka bi na fana n'i ye ɲininkali yɛrɛ kɛ n'i ko karisa ne ko karisa ye jɔn ye n'i ko ko n balima de don walima n dɔgɔnin don a tigi tɛ da o ma a b'a fɔ de i wolowolo dɔgɔnin a bi ten Seyda o de don an b'a fɔ de ko ɲininkali ko jugu o bɛ mɔgɔ bɔ i baya la ɲininkali ko jugu mɔgɔ ba bɔ i baya la a bɛ mɔgɔ balima bɔ i balimaya la sabula ni ɲininkala ko e mun ye karisa ye ne ko ne ba de don u b'a fɔ i wolowoloba yɛrɛ don i wolowolo dɔgɔnin don ni e min bɛ yen nɔ ko lamɔ bi yɔrɔ kɛ n'a fɔra k'i wolowoloba don a fɔ ko awɔ ne ba don awɔ ne wolowoloba don sabula bɛɛ tɛ jɛ ka den kelen wolo Ala b'a nɔgɔya dɔ de ye mais bɛɛ de bɛ jɛ k'a lamɔ bɛɛ de bɛ jɛ ka jogo ɲuman don a la o la masaw k'u hakili to o la an bɛ jɔ o kuma minnu na o barokɛda minnu na an bolo k'an ye degun minnu sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔ an bɛ k'olu de ɲɛfɔ an ye degun minnu sɔrɔ den lamɔni na an bɛ k'olu de ɲɛfɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ i bɛ ka du ci e kansinamuso denw bɛ yen i sinamuso denw bɛ yen aw bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ aw sigilen e bɛ ka depuis ni kɔnɔmaya kalo fɔlɔ e b'o bɛɛ détaillé denmisɛnninw sigilen bɛ bɔgɔ la kulonkɛ la u tulo b'a bɛɛ la kana se a denya ma bɛɛ b'a dɔn ne ba de ye nin ja ne ba tɛ nin ja ne bɛ nin bolo de m'a ye ni ne tun bɛ k'a fɔ ko ne den ma tun bɛ tan o la denmisɛnninw bɛ se ka ɲɔgɔn classé ten nin ye karisa ba de ye nin tɛ ne ba ye i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ e b'i den jɛɲɛ ta k'a da i nin kan hali dɔ mana kalanni tusa la ka ban n'i y'a ye an ka dubaw sigi gɛlɛyara
fo aya mɔgɔ caman bɛ ka kanu i ka to i kelen na ka fisa duba kɔnɔna ye foyi ma kɛ den kanu gɛlɛya kɔ masaw yɔrɔ ka ɲɛsin denw ma den ka kan ka lamɔ du kɔnɔna la a dɔn Ala y'a nɔgɔya e de ye mais bɛɛ ka kan ka jɛ k'a lamɔ k'a ladamu mun kɔsɔn a ka jogo ɲuman sɔrɔ mais ni min ko kelen e den ma hali ne den kɔrɔfɔra e bɛ wuli k'i cɛsiri mɔgɔ kana magan den na dɛ den b'a kɔrɔw nɛni a tɛ ku kɔrɔ kelen n'a ka kalaninkara la n'o kɛra ka ban ba yɛrɛ de bɛ wuli k'o kɔrɔ in minɛ k'o bugɔ ko mun kɔsɔn k'a y'ale den bɔ a bɛɛ ka fisa ba tɔgɔma ani lagare ayiwa ba tɔgɔma ni fa tɔgɔma kana maga la dɛ ba tɔgɔma a kɔni ba tɔgɔma don n fa tɔgɔma don ou bien nin ye lagare de ye aya den ye lagare n'a ma lamɔ ka ɲɛ n'i y'a kɛ baba kɔmantan ye a mɛ o mɛ nisɔngɔ kɔni i b'o sara don dɔ la dɛ sabu a b'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ depuis ni a san 3 san 4 depuis n'a bɛ ka dege kuma la a bɛ mɔgɔw nɛni a bɛ kɔrɔw nɛni e de b'a fɔ ni min y'a k'i la dɔrɔn o nɛni ni min y'a f'i ma dɔrɔn o nɛni i bɛ t'o la ten a bɛ yɛrɛ nɛni don dɔ la wa o n'a ta bɛ masa dɔw bɛ yɛlɛ k'o latɛmɛ ten k'a sɔrɔ i bɛ ka kojugu de kolokolo fɛn min n'a bɛna taa k'i bolo da du kɔnɔna na an bɛɛ mɔgɔ kelen bɛ den wolo an bɛɛ ka jɛ ka den lamɔ ka den ladamu ka jogo ɲuman don a la o de bɛ den ɲɛ kare kɔnɔ k'a ɲɛ hali kalanyɔrɔw la Seyda n'Ala sɔnna an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn Madame Tarawele i ka nin walawalali ninnu na Madame Kamena Seyda Zainabu Kone Balimatu bɔra k'a fɔ an ɲɛna ko lamɔ a bɛ daminɛ du kɔnɔna na ba ni fa kana kare kɔnɔna na sigida yɛrɛ kɔnɔna na fo kana se den yɛrɛ bɛ kalanyɔrɔ min kɔnɔna na ayiwa e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye ne ko n'an ye faamuyali kɛ o kuma in na o b'a yira n'a k'a fɔ ja lamɔ tɛ bangebaa fila dɔrɔn bolo o ma jɔn ni jɔn fana bɛ se ka fara den lamɔli la alhamdulillah Seyda lamɔ tɛ denmisɛnnin ka lamɔ tɛ se ka to bangebaga fila dɔrɔn bolo sabula mɔgɔ kelen tɛ se ka den lamɔ i n'a fɔ Seyda y'a fɔ cogoya min na Ala b'a dɔn dɔ de garizigɛ la mais bɛɛ bɛ jɛ k'a lamɔ ɲɔgɔn fɛ kabini du kɔnɔna na kansinama minnu bɛ yen nɔ ka taa fara fancinin minnu bɛ yen fa dɔgɔkɛ minnu bɛ yen fa kɔrɔkɛ minnu bɛ yen olu de kan ka den lamɔ ka den ka lamɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fa ti kuma ba ti kuma n'a ye bugɔli ko kɛ a ka ko b'olu de bolo n'a ye nɛnini ko kɛ a ka ko b'olu de bolo ayiwa n'a yɛrɛ sigi ka kuma fɔ ko kɛ don min na a ka ko bɛ olu de bolo de kan ka sigi ka kuma fɛ sokɔnɔna na yen nɔ k'a la faamuya kosɛbɛ ba yɛrɛ dati don a la fa dati don a kungo yɛrɛ la fa dɔgɔkɛ minnu bɛ yen fa kɔrɔkɛ minnu bɛ yen olu de b'a ka filiw bɛɛ lajɛlen corriger a bolo fɔlɔ lamɔ tun bɛ ten tɔ de mais bi duloki bɛ bɔ k'a da de n'i ye bɛnbaliya caman ye duba kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ a caman ye denmisɛnnin nɔfɛ mankan de ye denmisɛnnin nɔfɛ mankan de b'a kɛ bɛɛ ko n ta tɛ bugɔ bɛɛ ko n ta ka di ye hali denmisɛnnin fila mana gɛrɛ ɲɔgɔn na ni kelen fanga ka bon ni kelen tɛ n'o ye kelen bugɔ dɔrɔn i b'a ye dɔ in ba bɛ wuli ka fan bɛɛ kɛ mankan ye yanni a k'a to min ye bugɔli kɛ o ba ka kuma i bɛ taa sɔrɔ dɔ in ba bɛ wuli o bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye parce que munna a y'ale den bugɔ a y'a yira k'a fɔ nin de y'a ta ye a b'o kɛlɛ kɛ dɔ in t'a ta ye a b'o kɛlɛ a bɛ se kuma dɔ la yɛrɛ a b'a nɛni kuma dɔ la a bolo bɛ s'a ma k'a bugɔ n'o kɛra i bɛ bɛnbaliya caman ye du kɔnɔ a asulu bɛ sɔrɔ o de fɛ den nɔfɛ kɛlɛ o de ka ca bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an yɛrɛ musolakaw fɛ yen nɔ den nɔfɛ kɛlɛ ɲɔ ɲɛnen don an fɛ bi kosɛbɛ bɛɛ ko n ta bɛɛ ko n ye den min bange k'o de ye n den ye kɔrɔkɛ den t'i den ye tuguni dɔgɔkɛ den t'i den ye tuguni bɛɛ ko n yɛrɛ ye min bange k'o de ye n den den yɛrɛ y'o dɔn ka ban o la den yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ bilen ni ba yɛrɛ bɛ yen ka ban o y'ale ka tiɲɛni wagati yɛrɛ ɲɛni o y'o kɛ wagati ɲuman de ye a bɛ nɛni kɛ yan fɛ a bɛ tiɲɛni kɛ yan fɛ wa fana a bɛ boli ka n'i jɔ ba kɔkɔrɔ tuguni ba bɛ tila k'a solonali don foyi t'i bɔ a la wa i b'a ye ala ni mankan yɛrɛ ɲɛ siran ɲɛ fɛ maa min bɛ yen n'o bɛ siran mankan ɲɛ o fana bɛ to ten a kan parce que mun na n'i nana maga karimasina den na sa a bɛna fan bɛɛ kɛ mankan ye lamɔ tora ba kelen bolo parce que bɛɛ bɛ siran ka gɛrɛ i la sisan k'a fɔ k'a b'i ladilan bon hali n'i ye tiɲɛni kɛ ba kɔfɛ don min na maa si tɛ gɛrɛ i la parce que mun na n'o nana gɛrɛ la ni ba nana ni nana fɔ ba ɲɛna ne ko nana bɔ ala dɔn a bɛ fɔ i y'a ɲini de o la a bɛ ɲini an balakaw yɛrɛ de fɛ an ka denmisɛnninw to lamɔbagaw bolo k'u lamɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka den lamɔ an kana fara-farali kɛ an kana tilali kɛ an ka den to lamɔbagaw bolo k'a lamɔ den ka lamɔ bɛ daminɛ so kɔnɔ o cogoya la
fo ka taa bɔ kɛnɛma ten. Mais Seyda o ye ne hakila o ye an ka laadalako ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔya la mais est ce que sariya yɛrɛ fɛnɛ hakilina ye jumɛn ye o ko ninnu na? Alhamdulillah sariya hakilina ye min ye dɔrɔn parce que innamal mu'minina ikhwatun silamɛ bɛɛ lajɛlen de ye balima ye. Silamɛ bɛɛ de ye balima ye madama ka ban Ala ye sɔnna k'aw bɛɛ kɛ diinɛ kelen mɔgɔ ye ka tila k'aw kɛ sigiɲɔgɔnma ye du kɔnɔna na fo ka taa se sigida ma surtout balimaya yɛrɛ ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔrɔ dɔgɔdenw olu kɔni o ladonni kɔni o ye wajibi de balimaya kɔdan de o ye a kan ka ɲɔgɔn minɛ k'aw janto ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ ka den ninnu ladon ka ɲɛ don dɔ la olu ye du kɔnɔna siniɲasigi de parce que na kɛra cogoya min na ni taa kɛra ten tɔ maabakɔrɔ bɛ taa ka denmisɛnnin fitininw de to yen ni aw baw kɛra sababu ye k'u fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin de ye n den nin de ye n den k'o madon i la ka dɔ in fɛsɛfɛsɛ ka bɔ i la a bɛ mɔ ten a bɛ lamɔ ten kuma dɔ n'aw ko ten tɔ ko ni ye fɛn fɛn kɛ mɔbaga la k'a bɛ mɔ n'a y'a kɔnɔ don nataw la ale bɛ mɔ n'a ta y'a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ k'a bɛ n'a ta juru sara o b'a sɔrɔ fa tɛ yen o b'a sɔrɔ ba tɛ yen u denmisɛnnin dama don u tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ abada ka sababu kɛ mansaw y'u lamɔ cogo min na lamɔ daminɛna ten tɔ wala tiɲɛni nana du kɔnɔna na wala f'an k'an hakili to ɲɔgɔn na ka denmisɛnninw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u tɔbɔtɔ i tani min b'i bolo n'a ka di ye ka hɛrɛ kɛ o ye dɛ i kɔrɔmuso tan bɛ walima i cɛ kɔrɔkɛ den min bɛ sokɔnɔna na walima a dɔgɔkɛ den min bɛ sokɔnɔna na hɛrɛni min b'i bolo n'i b'o di ta in ma dɛ o fana gɛrɛla i k'o di nin ma kan'a dogo dogo depuis ni yɛlɛmaw tiɲɛna baw de bɛ fɛnw dogo dogo k'a kɔrɔkɔrɔ k'a bila u yɛrɛ wolodenninw ɲɛ ko n ye den min bange mɛ nin bila o ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔkɛ den bɛ hali a hakili yɛrɛ tɛ jigin o la yɛrɛ i yɛrɛ ɲuman a ko lagare walima a ko batɔgɔma n batɔgɔma ko in de ka gɛlɛn ma maa si tɛ se ka maga la wa dogo fɛn bɛ dogo to o cogo la kabini dumunifɛnw na ka bila a ɲɛ ten k'a kɔrɔkɔrɔ ka bila a ɲɛ k'a bɔ tɔw da kɔnɔ k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a bila tani ɲɛ ko nin ye n ta ye nin de ka di n ye y'a ye nin bɛ to ten o bɛ lamɔ n'o kana gɛlɛya ye ten a bɛ to a kunkolo la a mɔna n'a ye ka ban a tora a kunkolo la don nataw la baw ɲɛ tɛ yen wagati min na a bɛna fɔ k'a b'a ta juru sara fo ni Ala yɛrɛ hakili ɲuman di ma parce que a lamɔna ni la gɛlɛya min a b'a fɔ k'a b'o pratiquer bangebagaw talen kɔfɛ de Ala ka hakili ɲuman di amina ya rabi an balima lajɛlibagaw Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an ma aw tigɛ duma na ka da waati yɛrɛ na cogoya kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'u boloda cogo don an ka waati y'a an t'an tɛgɛ ma bi ko kura ni Ala sɔnna ma sigida wɛrɛw an na nin nɔkantugu insha Allah u na yira aw la nka yan'o cɛ an bɛ an ka ni malimatuba ninnu fo u kɛlen k'u ka baaraw bila ka na bisimilahi minɛ an ka plateau in kan an b'u fɔ k'u barikada u bɔra ka walawalali min d'an ma Ala ka anu jiri dɔnni nafama na hali bi Ala ka anu nafa n'u ka dɔntaw ye u bɔra ka bilasiralikan minnu di ne ni aw a lamɛnni ani k'a ta ka baara kɛ k'o nɔgɔya ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ladabu ɲuman ani lamɔliko ɲuman Ala k'o sabati an ka denbayaw kɔnɔna na nin sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Osman Madan Haidara an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya Ala ka n'u kisi Ala ka n'u tanga ka da waati na cogoya kan an na aw bila nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma'a salama.